C'est beau soleil s'est levé. Et je me prépare pour aller voir mon bien-aimé. Ma chérie, ma princesse. On s'était dit qu'on se verra. Et ce sera aujourd'hui. Ils nous mettent à l'autre bout du monde. Quel que soit l'endroit où l'on soit. Puisque l'amour nous accompagne. Un jour on se retrouvera. Tiens, on m'a traité de célibataire dans la cour là ici. On est des célibataires et moussoté molo. Quoi est-ce que Bimna tanga princesse ma Juliette et je serai un Roméo. Ils nous mettent à l'autre bout du monde. Quel que soit l'endroit où l'on soit. Puisque la terre est ronde. Un jour on se retrouvera. Et aujourd'hui je vais voir ma Mira. Et voilà. Bon, flé. Tu es dans l'eau, parce que nous sommes ne fara kumodo ame wili jona ame ta kumoke parce que ne kumodo anga ta amira yé hein et puis il ne se lève pas tiens il boire ma bonne meta nous kume adjari ama jende ni menyoye parce que c'est de l'amour. Ils nous mettent à l'autre bout du monde quel que soit l'endroit où l'on soit puisque la terre est ronde un jour on se retrouvera. Même si ce jour est encore loin, surtout ne désespérez pas, puisque l'amour nous accompagne. Un jour on se retrouvera. Il faut savoir garder toujours un peu d'espoir. Et un jour tu souriras. Tout comme moi je vais sourire aujourd'hui avec la rencontre de Mira. Ma Mira. Et tiens, l'amour ça guérit. Ça rend fort. Tiens, voilà pour ça. Tiens, mon bien, tiens. Tu ne faut pas être jaloux de moi, ça. Hein? Tiens, viens me voir. Voilà. Tiens, yo. Pou. Ah, mon ami. Yo. Ah, Ibaro, billahi, debi neni yon do. C'est-à-dire, il m'a délicat siri sugu munke. Dire flan ko ke. Ah mon ami. Je suis sûr d'une chose. Voilà t'es bon. Ça o koni o ka jaye billah. Eh non. Flo. Adona kone mo kuna go ya do kona go. Na fura flo ka maraji be no ali ko fone dili yena. O tembo wala ke to go ire ambe sigila. Chendi ka maraji be ali wa tembo ka ta fone sa. One man, no il parle là, wallahi. Flo. Ramadan, tu es dans le Flo. Mon ami. Et pas tout la J. Hein? Flo. Comme c'est J. Flo, non, moi j'ai fait une fois là sur un tempo qu'on y a hein? Ma fille, est-ce qu'il y a une femme? Hein? Flo, il t'a dit. Je pense que ce serait une surprise. Effectivement. Celle qu'on va aller rencontrer, c'est une Juliette. Voilà, c'est-à-dire, on me fait rendez-vous là. C'est-à-dire, aïe, ni moni. Non, Flo. Yo. Ali vraiment qui a tellement coupé. Non, il va pas les appeler wallahi. Il va lui parler ça. Il doit ça parler. Nyangwa de la parler. Non, ça va y aller non ma pas là. Non, tu sais c'est du genre c'est Doute Saga qui m'a donné ça. Ah mais Doute Saga. C'est moment on s'envolait. Et Flo, ça m'a mis wora. Ouais, c'est-à-dire sur la route ça n'a pas été facile. Mano. Non, c'est là il parle là. Et robe côté clé. Voilà, c'est-à-dire une chaussure là n'est pas habitué à la chaleur malienne. Yo, maman n'a pas donné. Bon, comme ne dabal bana ko mo be ga fuke par lam ga kulu le ga fo français. E ba ne te français. Ah bon, Flo, il va dire en de la kuma do fo neni Flo plan, c'est-à-dire akana bla ana. Yo, mama i bla langa dila ibe to ala billahi. Voilà, parce que tu sais c'est une journée spéciale. Ouais. Pour une personne spéciale. Ouais. Avec une autre personne spéciale comme moi. Ok. Comme ne fina woki parler ga ndikene na kayni sara. Il donne toi te cligner quoi. Ma femme. Donc j'espère que moi style bête va falloir. Flotter.
Fleur. Qui finit là pour comme t'es beau, ok? Non, mais j'espère qu'il va être affaire quand on doit y quoi. Il y a On le voit là quoi. Ah ouais, J'espère que Steve va être fallu. Ah, il fait Mon Jessa. Il can écouler. Parce que amna boni nga se trouver accompagné ouais. Donc on a tagara bolo mune be en Jessa. On peut partir non? Il souma il est mandi do. Ah OK. Ok. Parfum. Ouais. Elle parle du parfum là. Parfum. Alma bien. Tiens na boga parfum di chow masa. Dili mu na. Le chow beta beaucoup beta yoro le tese ka parfum fio la hein. Fio. Ah. Mu kasa beta ento. Na mse na li mo fo na Flo. Aussi c'est une surprise. Amore parfum là. Flo kana da fi kana to ka ma be for di. Flo le ga. O ma ay nyoko no to de ni muse nyoko no to de. Flo parfum. Oh voilà. Ça ressemble à la qualité. Ouais, qualité d'eau. Il va te la donner Flo. C'est bon. Flo a quand ça. Elle ne me fia nous on est. Flo. Toujours comment on va s'embrasser là il faut. Ah oui. J'ai n'a fille comme on a tia Flo. Ay Flo, o to ibolo. Ni to wata iwa fie là. Regardez ça. Ah oui, iwa fie là. Quel Je te vois na problème. Avec femme oui, avec femme. Comme bini don tante kele quoi. Ala ga tira jawo. OK. Ala na nyina ga muse ira na de. Ah ouais, il sait ado. Ah oui, le ça. Voilà. Tu sais Flo le kilexi. si tu veux rencontrer c'est ça, Aïssa, ne ko ango beto ça si tu veux si tu veux ba il ka ngolo be chauffer ni fala se jana foi. Ne ko eni muso nyoko no to dide. E fene muso don sonner là. OK, il veut faire mignon qui sont mostrant du tout qui connecté les réseaux sont faits pour qu'ils mandent mon canyon comme na fonné. Flo, angata sache, angata connecte sur les réseaux mais il faut être belle hein parce que si tu n'es pas belle on va pas te considérer hein. Et là faut comme ere bodo bay. Che du inta do fle ne bay. Ne de mangere ke mboy karam ko du ko na che. Abi ka dato na le. Karam ko kuma na jonna na ko ne muso gana ko ne be satane. Anna kira toro ban do ne di na le kan fulu suru masuno abna ke mbalu na fro ne flu mu be che gana ne muso gana ya flu fne fle ale na muso soro o ma dem na ke to ko di sa. Yo Varanya voilà. Donc c'est elle. C'est elle. Je te dis tellement qu'elle est belle quoi. L'air ta romina ta kuma mu fay quoi. Ali un texte doit se venir. Qu'est-ce qu'il va avoir créer? Tu es très belle, il va avoir une cœur glacé. Nous sommes assis. Bon, l'air bien ngana kile à peine. Kana kile ateta yana ka presa ma. Ngata. Aka, Oh. C'est elle. C'est elle. Mira, comment ça va? En tout cas, elle est belle. Hein? Quand il met. Du ko mo ko blaga ko na. Na joto la. Mais a de voratique mais. Ko shara wa. Flo. No, mais on a de voratique mais. Fatim. OK. On laisse ça. Enfin, Mira bien ignoré. Bigoni. Bien ignoré ou bien? Mira. Ne klota là. No. Moi bien ignoré. Ne mame. Putain. Et tu connais comment femme là? Amira. Opma. Et sera kuma ga nyaria. Du ko mo ko jole blaga ko na. Ne be ka kuma. Ha? Mo ne be ka kuma. Ha? Mame. Ya ko tume. Flo na. Debo. Ini bomi. E be ko fo muna. Mais ni mana koyi. Ah? Ani ende nyondo. C'est quand on faut s'abstraire avec les muso ka lenga cha. Peut-être que toi tu es jaloux de moi. Jaloux. Sinon là on connaît une femme comme mais na nyondo to de. Et les autres ça fait ça. Fais ça fait Facebook ni fait ça fait on me boro les gars. Donc on a message chama. Abne jami message de là. On me boro SMS quoi. Donc na fami ama deli ga nyoya. Pas encore. Exactement. Antie madame, ça va? Iga ko kaya. Ah? Mame. Ne ko miga ko de kaya. Mame. Amira c'est-à-dire Amira. Teni tato ga mun bayari a penala je. Aba dum na ne bi duala ne. Ko iga ko kaya o re foriye.
Mon culo t'a la main, mais. Hein? Amira, c'est quoi le problème? C'est quoi le problème? Ne ressenga na sa, ne bete ne na ta, ne senga. Ala ma siga baro ga nani no fe anga baro ke me tika kuma de kan yemo. Mon culo t'a la. Mo me fe anga baro de ke. Una mi j'ai compris no. Tiantida. Ata ka bo. Ne talo e fana ni e plore ka gelen quoi. Il plore ka gelen appena la ci. La parole s'est trompée. La parole s'est trompée zo ta la ba inda fi e kelen te se ka ko ken ni ma do ala. E kelen meta ni fin a fleni. Voilà le résultat. Résultat fleni. Na ma nyebe sunguru tike nwele. Ah? Mais beta yere blabla ni ko la fle. A résultat fleni. En tout cas elle est belle mais comme on ta flou. On ta na ba. Flo. Et Flo. Chérie, Flo. Eh chérie, comment ça? Eh chérie, comment ça? Chérie, comment? Et t'es comment de? Bon, il fait que problème, il y a peine à la chi. Il va faire toujours n'a manière de se nourrir. On va faire ensemble. Anne se ga do kon defu bala chi wo. Ni se ga do ni muso ni na mani boy ta to ah. Non, il fait n'a. Je sais pas. Et puis avec un suivi. Avec un suivi. Amen ta la même ko be chi ko na ko. Mais il parce que solution de besoin là ou ni banana, il va ni ne banadia. Anta nya fokram. Ka dima nya fokram wo. Ate karbo kam so kalama. Ana pa wo fenga te ko la rek. Avora muso ko do la ba ta do la. Et Philo. Philo, ça va? Philo, Jerry. Na il joie. Philo, chérie. Philo, c'est comment on va faire? Yeah. T'es droit. On va ma kek. Il bolo che mi se kan ko nyana ma. Abi si sa che. Mor na yin ta tan nanti to. Foi on va doa. Anga ta sono. Comment? Oh. Eh. Ne. Flo, on va tout. La Flo, ah comme ça. Oh Dieu, pourquoi moi? Ni ɲɔgɔnna muso daga bɔna muso cɛ ɲumanba sharum bala bote bala o de filɛ ni fara ko cucucu la ne yɛrɛ kile ka ka haram ne yɛrɛ kuma miiri fi ko malɛ don tellement ka jɛlen don wa a ka jan mais ne yɛrɛ tɛ ka mun de faamu bobo de don wa ou bien a tɛ bamanankan mɛn de wa ou bien mun de bɛ nin na ne ma se ka foyi faamu nin hadamadenya la ne ba nka a mana kɛ mun ye ni ala cɛ filɛ maa minnu nɔfɛ o b'i ɲɛ yɛlɛ walahi hali e bubo wi la kuma ya nunu ye namara la taama kuma tɛ bubo ma wala e bɛ kuma kan bɛ Jangan Dili. Monda. Dauli. Sabar. Pasti. Itu ngatare mina wala ba ma barata inde. Wala kisin biere de man ni dila ko. Mumela. Nesu ngali mbari. Farni fagale musa dauli mungera. Ena fo ni flo de ki e chegana ni muso gana duwana no. Flo flene ga ka bo muso do no fe. Ni ma ni karamo ko mani baraw. Ego ko tume sigiga kuma inga. Flo ga i pari ga parfait fi ngana fika flo e bina fika ga maraji de bembi. Ki pari ga bo. Ha ko ale ta muso kume. Sa be ne du danga de hotel. Kana na nege sa flo ni muso furu. Karamo ni barasa. Ayo tsai. Karamo mane dilib ga sana man blow. Ay kanu fo sa. Wallahi fa nem nan shige muso gana lan duguna ta. Fana. E bawro ala kele no ga mun dunya. E boro nyona muso daga bana. E ba suru ala kele no ga e kira ngere ke bla cha warti gi ba doli. E boro e kay vla kono ki bla voiture nyona mo kono am to pizza dunu sheba dun dorona
ndaga wuli kɔngɔ bɛ sɔrɔ e la dɛ pizza dun e ma se ka fɛn wɛrɛ fɔ ko pizza dun hali k'a fɔ ko voyage ba ninnu mais pizza dun mais kuma dɔ la pizza dun ninnu fana ka fisa e fana b'a dɔn ni kabini sɔgɔma de bɛ dumuni cɛ sa to n k'o yɔrɔnin fɔ Bamako bɛɛ bɛ ka vie feere la e ɲɔgɔn muso ɲuman ni depuis dugu jɛra e ma dumuni kɛ e bɛ yɛrɛ ka ɲi cogoya min ni pari ka pantalon na k'i to ka so kɔnɔ snap o di mondial le daminɛ ta kisɛ dɔ bɛ n bolo so kɔnɔ kisɛ an ka dɔn Alors, si ça on avait le nom. Avec John Nofé. Au final, mon kuma jugu. Mais bon, ça c'est un problème quoi. Ne pas aller gâter en fait. Ko jumɛn ne m'a mɛn. Oh. Flo. Mais il va donc. Il faut qu'elle parte quoi. Il met Takaso quoi. Takaso c'est bon. Ne la gère quoi. Takaso. Ko Bouagaru wa ne m'a mɛn dɛ. Tu vois le problème. Moi je sais pas quoi faire. Moi je vais qu'elle. Bon, il fallait qu'il y ait un sigi. Ça fallait qu'il y ait tous ces rêves que j'ai fait là la nuit, avant de la voir, en train d'avoir nous dans la maison, à te maniquer. Mais je fais quoi avec ça? Je fais quoi avec ça? Il y a un sigi, ça, il y a un sigi. Quand on y est, on a fait un peu de on a demandé, mais j'ai la. Mais là, tu l'as qu'à dire. Non, bon, il y a quoi? Il y a le problème. Mais est-ce que les filles, on ne peut pas ta femme? Ah bah, quand on a autant de sauter. Al ni bobo do ta muso tɛ yan kana na ko dɔ ɲagami sa an ka taa deuxième façon na an ka ne mun f'i ye karamɔgɔ. Jumɛn karamɔgɔ fɛ yan a b'a dɔn ne ma sɔn o hakilina in na parce que i b'a dɔn karamɔgɔ filɛ nin muso mana du kɔnɔ yan k'a taara consultation na karamɔgɔ fɛ yen ko ma kɛ karamɔgɔ ta ye. Ne b'o dɔn sa mais kana na ko dɔ ɲagami o tɛ fan kelen fɛ. hali ni ko. madame hakɛ to i jija. O kuma yanni aw ka so yan. Tu vois ça. Aw ka so cɛ ka ɲi dɛ. Tu vois toi tu peux supporter ça mon ami. Tiens pour ça Aïssa i b'a dɔn e tɛ terikɛ ɲuman de yan. Ayi e t'a fɔ k'a k'i ta ye mais i b'a fɔ ko ne k'a supporter. Cɛ mais Flo e t'a fɔ k'a k'i ta ye. I tɛ hakili sigi. Non. Si elle était parfaite sans défaut tu serais jaloux. I ka jalousie de kun na k'i la i b'a fɔ k'ale an ka to i bolo. Mais a bɛ k'a to ko ne ka sabali ka nin kɛ n ta ye. I b'a dɔn e tɛ terikɛ ɲuman yan. Pourquoi i b'a fɔ ko ne ka nin kɛ n ta ye. En plus pour me faire du mal encore i b'a dɔn karamɔgɔ tɛ ɲuman kɛ ko a taga karamɔgɔ fɛ yen. I jɔ sa i jɔ ba an ka ɲɔgɔn lamɛn ba ye parce que e bɛ ka fɛn dɔw de ɲagami ko minnu tɛ ko kɛta de ye quoi c'est-à-dire imagine malgré que bobo don mais elle est belle quand même. Bobo tɛ sa ko kulo gɛrɛ de don. Ne y'a faamuya o mais an k'a kɛ sa o kulo gɛrɛ don mais hali n'a sɔrɔ kulo gɛrɛ don en tout cas elle est belle. Comment est-ce qu'on va vivre ensemble? Comment est-ce qu'on va se comprendre? Moi, il y a un problème. Mais on va tu aurais mon phone. Mais mon fait, il est na penala teni ntaragi dans les dates comme sokola. I shide beke imam so sore kelen na kelen mu sore bi to nanin klali la ne dati comme sokola. Muso dantine kelen chevere. Ne dem nan keto ko do réseau sans faire. Non, fier. Tu attention. Mais Flo, boy bleu sero ko fanfa. Il fanfa to ça. Ne be ka kuma fa na be ka kuma fa c'est que ah benala je a yoro e ko do ke community ko geta da benala e shide beke muso ma deli ka fi ko meta kabita da ga chama. Ai ne maro réseau sans faire muso ko do be se ka a cheni. Abse ka tu abul mais ka fo ka te menike ça dit elle et moi on communique par message. Tu vois le message c'est tellement bon hein. Maman, avec un pot. Ok, je continue. Hein? Bon, à ma vocale de Tignoma. Donc, c'est l'occasion pour toi de prendre note. Hein? No, famille. Est-ce qu'il va la comment? Je n'ai ni vous la comment? Ça car à chambre de point de l'engagement. Je m'en parle mais qui a flâné. Elle a eu dire la au final mon oui mon point sur tout. Ah, et ta fait de quand a fait. Bon, maintenant mon fils, il faut essayer de te calmer, calmer quoi. Et je suis calme quoi. Moi je veux qu'elle parte. Moi je suis calme mais il faut voir l'effort que j'ai fait. Ne voir me donner ce qui va. Ne voir me donner ce qui va. Hein? Ne va joindre qu'est-ce que moi je vais faire avec ça? Est-ce que même la séquence nous va récupérer? Il va replier avec le chambre, plier avec toi, faut plier toi. Je te dis, Aïssa, il va revoir. N'y salaire de comment? N'y salaire de comment? N'y salaire de comment? Il faut voir. On a fait nos filles, on a couru pour vous dire. Il va le grain quoi, c'est-à-dire à télé en plein forum il rêve. Oui, je t'aime. Ni go je t'aime à peine à Abidjabia. Kujiwa, ai jini était na kananga nigeri venelo. Comment vous faites? Ni ga faut que je t'aime. Et si ça échoue? Ça échoue pas, vous à faudron. Kujiwa, on kanal ba nigeri venena. Il vient de la cour de fond là, je te dis. Flo, à faut pas tu es sûr que je t'aime là, c'est magique. C'est magique.
Ah, bon, il faut essayer, il faut essayer. Ok, mais après, ça, quand tu es ça, il n'y a pas de il n'y a pas la canne à la gana. tu ça, tu es là, tu es là, Na gana kwa beta. E ko kuwa système de fa. Anga test de ke follow. Il va t'avoir test de ke. Tu de ça. Anga système test de ke. E ma faut ko marcher. Anga la no me marcher. Tu ne peux pas faut bon na lambi faire mais anga en tant que nous sommes nyengene kere balo c'est ça autour ça nous voilà tout va so mo de la ni ok non fleur du mairie ah Flo je vais dire quoi voilà ça va marcher Flo Amira je t'aime non pas de nige bari binina pas de soro miano Flo ibaro ne mo fi ante karamo ko tiktala jona abdela la cheni nim bana to ga dibari bo karamo tay bo sa ni ba ke atita karamo fi karamo na e na tara mumula Flo ça ali ne ta so karamo kana so karamo ti ni kata nganya ere c'est moi qui connais ça ok donc il se ka taka karamo fi ka fai na atita karamo fi karamo na c'est bon me karamo wole kana c'est bon il kuma karamo fi me karamo wole kana c'est bon et puis ba te lia ko ne a fam ya ngome kuma fait c'est bon ba karamo fi ba te yo ne beta kana che iteliare ni karamo mi jabi ko ali gado ibe do ara so kono ni karamo te ki jabi ibe do ara so kono kala Flo e bibi comment fait ça diko ita ye kala ban che de wa ite kuma ite ne ka kuma mere ne ka mu fa ite ka foi fa moi ne ma mère du mairie ni tega jugu ali ma chaise ja est-ce que tu la tête en rouge la ilaha illallah muhammad rasulullah akara to godi meka ta fajri ataka bata fne ngona fitri sella be kana mama wole voilà karamo ina nya fi to mungera ay kona skoda be neta fe sa mado Flo grene do Flo kamara ne do quoi a Flo de mai donc ang me fe ga essayer ka fura sur ala ni be se ka fura sur ala quoi yae a Flo de mai ti men de ke kangar de ka chere igi keto do ne Flo kamara ne do a fole fleni Flo kamara ne do a fole fleni ay ni dana bala ra to ngatanga fitri sille mo bala do be ne bala de kulo geren fleni kulo geren na swa flay do be nulu wola nu tay wore kabe gele ngana ma wolo na ye kabab se ka frake surondo be dron den ko re fa kulo kono ya bani ba o te fo jama de la o be fo an kilin ni e anga do jo karamo muso gola yoro ma deli tata ay afrake vite se ka frake an weli ka frati bulu point bas c'est bon non dana balade kon ma non na ma dana dron anga be da on dit la vérification n'exclut pas la confiance effectivement Flo de gamaram do Flo de gamaram nya ina fon nya fi to voilà amen non nimbana bitela shube ga Flo de ma entende nimbana Flo le va dire oui lo geren kanu ma de chogam na kore ba do ibe seki janya appel be ken kire fa ta do kini ma re be kuma la re ne ala ba non ne pas que Flo atoko Flo atoko mira abana mira la ikan friend mu kono sugu tanto mune kera tanto ma friend wala gana ne de ore ma mo na holo lu ay mo ko sugu ne tiga ko la de bala ikulo bala na ma ko wa ku ma ka bone gani iga bonga dikono bonga dikono e ma fa moi era mu mame mira ta etek mame wa
Karamɔgɔ. Karamɔgɔ. A banna. Awɔ. An bɛ se ka na. Awɔ. M'a fi a taara bila a ka so kɔnɔ. Ayi lafasa n'i ye lamɛn bɛn faamu sa. A ka haramu ɲa labila de. Karamɔgɔ bɛ se a cɛ. C'est lui l'ami. Donc il sera ka na. Ayi i b'a dɔn kulo geren dɔw bɛ yen u bɛ karamɔgɔ ka kuma mɛn. Karamɔgɔ wɛsɛ. I b'a dɔn a tɔgɔ filanan c'est pas karamɔgɔ wɛsɛ c'est karamɔgɔ la solution. Ni ko banna an fana bɛ du kɔnɔ yan karamɔgɔ bɛ bila du kɔnɔ. C'est-à-dire tellement que ko in ni ala ko yɛrɛ donna ɲɔgɔn na. C'est-à-dire a y'a gɛn dɔrɔn o bɛnna ni fitiri yɛrɛ seli. I tulo tɛ misiri wele kan. N tulo b'a la. An bɛ fɛ a ka taa de quoi. An bɛ fɛ a ka taa. Ne fana ne min fɔ ye an ye karamɔgɔw ye kulo geren mana kɛ cogo cogo a bɛ karamɔgɔ kan mɛn. Awɔ ne kumara fɛ karamɔgɔ kan na dɔrɔn a y'a faamu. A y'a faamu. Ala don sa ala ka banaw de don ala bana kɔni u bɛ sura mɛn kɔni nka ne kɔni bɛ min fɔ ye nin ko nasuguya ninnu a ye nin da kɛnɛ na. K'a dan kɛnɛ ma. Mais e ye karamɔgɔ la solution de ye. N'a kuma nana e fɛ yen a kun tɛ ɲɛnabɔ. Mais e yɛrɛ ma fɛn dɔw fɔ an ye o. Ale ta a dakan de don wa ou bien a y'a sɔrɔ yan nɔ de ou bien c'est parce que i ko ko c'est comme si i n'a fɔ n'a wolola n'a ye ou bien voilà ko n'i ko fila don quoi ou bien ma tila jɔ karamɔgɔ wɛsɛ ni c'est mon ami i b'a dɔn maintenant c'est lui mon ami i b'a dɔn a jɛra a ka ko ninnu jɛra mun de bɛ yen fɛn ɲɛnɛmani dɔ de ye n ci a jugumana siman bɛ ka bɔ sa. Karamɔgɔ den yɛlɛ ko la ilaha Muhamadu Rasulullah ha mɔgɔ kulokɛnɛ ka cɛ ba kulokɛnɛ ka cɛ Allah k'i pari ŋɛnɛ wallahi dili ale fɔlɔ tun tɛ ka sɔn ka fara bamanankan fɔ ne yɛrɛ hɛrɛ ka muso ye réseau sanfɛ dɔrɔn n bɛ nin furu a bɛ kɛ ten tɔ de ya i jɔ o ye kulokɛnɛ ba dɛ Allahu akibaru wa n'i ye e ɲi ye fiɲɛ na dɔrɔn dili ko dɔ b'i kan e ɲi tɛ bɔ ɲuman na o dili mun y'i sɔn ɲuman na dɛ ma kisɛ da i tɛ kisɛ kun filo de k'i pari ŋɛnɛ ka taa vɛsi la subhanallah ka taa vɛsi da kelen san sule in yɛrɛ tun b'a sen na o fara tun bɛ ka wɔrɔ o tuma o sanyɔrɔ la a ɲɛ tun bɛ min kana perese ma sa k'i pari wa mun bɛ k'an faga dɛ k'i ban ka bamanankan fɔ ne ni fana ɲɛna mun dun y'a sɔrɔ sa o kɛ faransɛ jalan fɔ ye ne ye filo ko k'ale ye muso dɔ de sɔrɔ ko muso ɲumanba fɔ ne yɛrɛ ye n jɔ ka kasi ko ne n ko karamɔgɔ du kɔnɔ ko ne kelen de kɛra muso gana ye n ko walayi n ko filo mun tun ye cɛ gana ye ne ni o tun bɛ to k'an ladi ɲɔgɔn ma n ko san ne de kelen filɛ muso gana ye fo ne ko n ko karamɔgɔ i de baara filo fɛnɛ muso sɔrɔ a nana f'i ye sa kun y'a yɛlɛ o ma dɛ dili a fɔ ɲɛna sa fo k'an ja tigɛ yɔrɔ kisɛ ka di yɛrɛ mais filo ka muso sɔrɔ k'e fɛnɛ to dili o fɛnɛ tɛ ko dɔ ye a ye mun k'a bɔ a la mini filo ka muso sɔrɔ nin ye kuma dangali don o taara filo de ma taa k'a bɛ taga o kunbɛn ko yɔrɔ jumɛn na yɛrɛ ka taa sɔrɔ muso ja muso ye kulogerenba de ye ko jumɛn don kulogeren e b'a dɔn ne y'o dɔn cogo min na ne de donna sɔrɔ bolokoli dalen ne kun dalen tɛ ne ye kunbɛn ne ye bala a bɛ ka fɔ n'a ko ko donso n'a ko taa a bɛ ka gɛn a bɛ ka fɔ ka donso kɔnɔ k'an da fari ka mɔgɔ ko la nin b'a ba tigɛ a wili ko denni ko k'ale bɛ taa ɲɛgɛn na ko denni ko k'ale bɛ taa ɲɛgɛn na u bɛ ni ka den ci k'a labɔ walayi ko an sutura bɔn denni ko n tɛ bɔ i kɔ ne ko wala nin ye nɔrɔna ba de nin bɛ tila dila yɔrɔ o yɔrɔ han i bɛ muso ko i b'a haramu dili dɛ kulogeren ko in tɛ problème ye dɛ cɛ camanba de bɛ bi dugu kɔnɔ a muso ye kulogeren mais fulo ta kɛcogo de man ɲi ayisa i b'a dɔn fulo min ye fulo sɔrɔ a fulo natara de n'i y'a sɛgɛsɛgɛ n'i y'a photo dumanniw ci fulo ma ayi o kelen y'a cɛ ka ɲi dɛ k'a forme bɔ k'o yira fulo la awɔ fulo fɛnɛ jarabi a jarabira
ka taa sɔrɔ o ye kulo kelen o kulo da man di ayi de o kulo co man di ni ye kuma min fɔ denni bɛ taa n'o ye contrôle la ni k'o kan to denni bɛ taa ka yan fɛ ni k'o tan to n ko kuma tɛ ka taa fan kelen fɛ ni ko ala fula tora la ayi ni kɔni y'a bannen o tun ka nin furu ka na aw fɔ ko ne ka dɔ ɲini réseau kan a ka taa baba bɛɛ kɔni ma jɔn in bugɔ ni bɛ kasi kana kɛ dɛ jɔn in bugɔ ni bɛ kasi fulo filɛ n'a sɔrɔ sa fulo tun ko e ma sisan k'e k'i daga wuli dɔ ɲini ale o bɛɛ tun ma fisa ni nin ye ale t'ale filɛ nin ye kulogere musokɔrɔba min ta ka na ne ko a denni a bugɔ sɔrɔ wa n y'a dɔn wa a tun b'a kɛ ne ɲɛna o ne y'a dɔn k'u bɛ taga i ka cɛ ka yɔrɔ la dɔrɔn ne ye n ka datugu da jɔn ka cɛ ka yɔrɔ la k'u bɛ taa ko k'o furakɛ o kuma karamɔgɔ bɛ ka kulogere furakɛ de kama n y'a ɲɛdɔn dile dun ma kɔn ka ne la b'o kalama o tun tɛ taa ye o to ten sa karamɔgɔ n fɔ kulogere o kɔni a ka sira tɛ kulogere la dɛ ne ko n kɔnɔ kɛ n ko ni ninnu ma nin bila ka taga ɲɛgɛn na fo nin bɛ bugɔ kulusi la ko fo fana fɔ kana to ka don so kɔnɔ dɛ kana to ka don so kɔnɔ fo sa kɛ n yɛrɛ ko la ka jara bi masara mani i ko k'i tɛ ba i ka muso ko la n'i taara bɛn ni kulogere ye réseau sanfɛ ne wɔsi n y'a bɛɛ mɛn ne ko n kɔnɔ n ko ba kulogere o don la an ka tɔn sigiyɔrɔ in na awɔ ne y'a f'i ye ne y'a fɔ n k'u k'a di ne ma u ban ka di ne ma walayi sisan an t'a lajɛ ka dukɔnɔmɔgɔ nin dɔ fara a kan a y'a kaɲi a ka ɲi ta saba kan fulo e bɛ yan mɛn na de i b'i ka kow kɛ yan nɔ depuis san joli est ce que ne ye n da don i ka relation kow la mun kɛra sisan i b'i ka vie kɛ est ce que ne bɛ n da don i ka vie la ne ye n da don i ka vie dɔ de la an t'an ka tɔn sigi o kuma la e tɔgɔ fɔra yan nɔ fulo mun kɛra mais ne bɛ fa aw b'an ka fini bɔ ji la nin e ka fini jumɛn b'anw bolo ji la fulo a nin fɛnɛ ye bagama ye dɛ yɔrɔ aw filɛ nin ye fo tile ni tile bɔra ka bin ka sɔrɔ a ma kɛlɛ tigɛ dɔ la aw tɛ lafiya o tɔn sigi o kuma ni fulo bɛ ɲɔgɔn sira la a bɛ k'a fɔ ye k'u ban ka pari d'a ma ko n ka kuma tɔn b'a fɛ a fulo i yɛrɛ fana dili b'a dɔn i sera sabali yɛrɛ an bɛɛ de sera sabali ne m'i tɔgɔ fɔ o i kɔni tɔgɔ ma fɔ yan an m'i tɔgɔ fɔ est ce que an muso an ko de ko tɔn wari a y'a muso ko kuma fɔ n'a bɛ yakili la de kabini ka muso in ka kuma fɔ a tɛ k'o fɔ ne ɲɛna an tɛ n'o fɔ yɛrɛ fɛnɛ n'i bɛ se kɛlɛtigɛ fana sunu dili ko de ne ka kuma tɔn b'a fɛ k'a ka wari di a ma bon e y'i ta k'a to i kɔnɔ quoi sunu i tɔgɔ kɔni a t'i kɔnɔ a bɔra a kuma min fɔ n y'a fɔ mais a t'i kɔnɔ quoi a dɔw k'o ye tour de quoi la vie c'est un cercle quoi e m'a ye monde ye cercle de ya i b'a dɔn mun na cercle don wa parce que la terre tourne quoi a bɛ kɛ tan tɔ de c'est une question de circuit tour bɛ s'i ma quoi diyagoya fo n'i tɛ diɲɛlatigɛ in kɔnɔ yan mais est ce que ne ye tɔgɔ fɔ ne ko n y'i ka tour bɛ seli k'i ma kun dili i ta bɛ seli i tɛ ka yɛlɛ ne la i ta bɛ seli dɔrɔn de an ka dɔ fɔ ale ɲɛna sinon a ye tɛ tigiw y'i bolo a la o taara k'i to a ye tɛ tigiw y'i bolo a la o taara k'i to awɔ sinon a ye tɛ nin tigiw bolo o taara k'i to sinon a ye tɛ nin tigiw bolo o taara k'i to n'a b'ale hakili la de k'a bɛna o kulo kelen ko kuma hali sini an b'a fɔ ka taa muso ɲini réseau sanfɛ ka kulo n b'a fɔ dili n yɛrɛ donna i bɛ jɔn to yan nɔ du sitanɛ ma n yɛrɛ donna n ka so tura ma